بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن لله وإنا إليه راجعون. أمي أنا فوق ولمن كبركة نما سبالا ممكن دومي إن شاء الله كبار يوك فعال لما يريد فمن كذا لو تعالى يبودك الله يبيدو جه أمبولوني كبراي من بالا كبار مدون دسكون كمي ala ye bi dugu jɛ anw bolo ni kibura min b'a la n'a bɛ hakili abu wagasi dɔɔni. ala ye bi dugu jɛ an bolo ni kibura min b'a la k'a bɛ ji ci ɲɛw kan mais jɔn ka ko bɛɛ lajɛlen i b'a segin ka taa di masabala de ma. n'ala ye mun kɛ a kɛbaya kɛ, n'alaw taala ye mun don aw garijɛgɛ la, inshallah garijɛgɛ tigi y'a don aw garijɛgɛ la. an ka karamɔgɔba an'an ka alimami an'an ka madrasa ɲɛmɔgɔba an'an ka diinɛ yɛrɛ tɔn caman baara kɛbaga n'o de ye Sheikh Imam Abdulaziz Yatabare. an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sheikh Yatabare ni Kɛnzanbugu alimami kun don a ma dogo maa si la, mɔgɔ caman ye a tɔgɔ mɛn. o denkɛ min b'a nɔ la n'o de ye Abdulaziz Yatabare ye. ala kɔni ye latigɛ dɔ bol'a kan fajiri da nin na ka bɔ a ka so k'a bɛ don misiri kɔnɔ ka taga seli. a taara sɔrɔ dɔ sigilen dɔ a ɲɛ da la, muru b'a bolo. alimami dontɔ misiri kɔnɔ yɔrɔ min a ye muru kɛ ka alimami sɔgɔ. a y'a sɔgɔ, alimami bɔra ka bin, jeliw bɔta cayara. misiri kɔnɔ mɔgɔw ma bɔ a kalama joona. alimami mɛnna jeli la, mɔgɔw bɛ bɔ a kalama kuma min o y'a sɔrɔ jeli bɔtaw cayara. jeli dɔw fana tilara ka taa kɔnɔna na. o kɔni y'a ta ka dɔgɔtɔrɔso magɛn n'a ye n'o ye pasitɛri ye, kiliniki min bɛ ACI 2000 la. ala kɔni y'a ka baara kɛ, alimami ma bɔ a ka sɔgɔda nin na, fatura n'o ye Abdulaziz Yatabare. fatuli y'a sɔrɔ bi sɔgɔmada nin na inshallah. mun yɛrɛ ye baara nin kɛ, kibaruya min ye an sɔrɔ k'a yɛrɛ bolila ka taa yɛrɛ kalifa polisiw la k'a fɔ k'ale ye nin baara kɛ alimami na dɛ, k'ale nana yɛrɛ di polisiw ma. mais mɔgɔ sugu min don, mɔgɔ caman bɛ ka kuma fɔ a la. dɔw ko k'a hakili man ɲi, dɔw ko fɛn t'a la. a mana kɛ mun ye inshallah sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. ni mun bɔra ko nin na an bɛna kɛ a dama ko ye k'o lase bɛɛ lajɛlen ma. sisan alimami kɔni sara ni sacogo la n'o ye Abdulaziz Yatabare. mun bɛ ɲini jama fɛ dɔrɔn an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ka ala deli. alimami ala ka yafa ma, ala ka dayɔrɔ nɛma, ala ka fara jɔn ɲumanw kan. ni saya sugu ninnu ye seyidu suya de, an b'a ɲini masaba ala fɛ seyidu su ka baraji ala k'o ɲɔgɔn d'a ma. ala k'a ka daraja kɔrɔta arijinɛ kɔnɔna na, ala k'a ka daraja kɔrɔta arijinɛ kɔnɔ. ala ko k'ale yafara jama min ma, ala k'an ka alimami y'o jama cɛ la. ala ka laban cogo ɲuman d'an bɛɛ ma, ala ka sabati k'an bɛɛ ye, ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura, ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. nin kun ye kibaruya kun fɔlɔ ye k'a lase bɛɛ ma inshallah. ni maa fɛn fɛn ni vocali sɔrɔ, i k'i jija, i k'i dusukun halasiya ni duwawu ye ka ɲɛsin an ka alimami ma n'o de ye alhaji wal imam Sheikh Abdulaziz Yatabare. o tuma na nin kun ye kibaruya kun fɔlɔ ye k'a lase aw ma. n'an ye kibaruya kura wɛrɛ min mɛn inshallah an bɛna fɛrɛ kɛ k'o da mɔgɔw tulo kan. اللهم صل على محمد وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.